أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كثيرا تسليما إلى يوم الدين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ambade lamin kelaw anambade lajeli kelaw ankele ko ka tagani ala fe kabostana dangane torma ayan sisini o ala to barka may ale mu yaddam nenni ale ba laba o ko fe kasoli aka kira kanoe muhammadu ko ala ka kisin nema kay ana soddigo ana ka sahaba nyumon amin. O ko fe kaw foni islamaya foli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko ala ka kisi ke aw ni ne am bela jeleka ko tamane ko fe nya fo ye to mina aw balma ke na denge no do ke o de mamadu nya satola na jara ala ye nkunye lawdu do tawye nga video labana me video mun publier ko bla Facebook ka ngo mena video do kerengere spécialement ina fo dawlinga mo islam ya tokola ambe biye tene le do wa ma lundi le 23 5e mois 2016 hijra samba kele kemenani sam bisaba ani sam wolonvla usungalu makono kle tani woro amode labbi no endene o hukumu konna la video do bembolo ani kuma ka do bembolo ga kerengere ka di jien bema munye islamay munte islamay muma afrika ke islamay munta afrika ke islamay munye kafiri munye nanvige o bela jele tabe video na letri de do ngwa ma bamananga na ko bataki ni ma kerengere ka datugu ka bla ka ta jien bema na seri ka bondala ni ka dayele ni yaye iba ta ka laje ni tasoro ala ibota ni yere mi tasoro ala iba blay ya soro ne ba blay adabole no beka man ni mi tasoro ala odedo ni mi yere mi tasoro ala iba blay no jago yate ndella ka foye ka koro ngo mamadu nya sa togola mo chama bendo ni mamadu jaraye nyere wolo yorla ndole no ni nya sai me o te bashi nyo fara nyonga mamadu nya sa togola o re de nga adresse be kono ntoye ode nya fo nga video dowla samba kele e samba fla an tanduru temene no 2015 o temene nya fo aw nyana ngo mamadu nya sa togola ngo girebudo ayi chesiri ka fo kale bi ikundo juru dola no e kaso juru e ka be juli ka ala ka dine nyeni mamadu nya sa togola ama don folo abe ka nyini alsa nya fo yo la ngo girebu o jigi karamo e karamo ni girebu de bi chara nyanga kase famo ma ka jien gla parce que an kundige kisin namba bama ale ko ale mantona mo fla de be no lu nyana jien binya no lu chena jien bi chen ako karamogo ani famo karamogo de bi ala tafo famo ye o ba ke o bi jamana marano e jamana bi tanye here bi soro be bi do soro ala o hukumu konna la moro nyasa ko ale bi kan sama karamogo bema ina fo anga sababu nyuma Usman Serifu Madani Haidara anga foli baye ale munye wele bla jien bema jien salama be ko ale girebuye abi ala talase ani anaka nanfolo
k'a welele bila a kɛlen bɛ ka wele bila silama bɛɛ ma, diɲɛ silama bɛɛ, Mali dama tɛ diɲɛ bɛɛ. Ale ka kumaw kɔnɔ n'a ye fɛn fɔ mun fɔcogo ma ɲa k'a y'a bolo minɛ ko maa kelen tɛ se ka Ala ka diinɛ dɛmɛ, a y'o fɔ. Dɛmɛbagaw sɔrɔla la, olu bɛ k'a dɛmɛ. Mɔgɔw wɛrɛ sɔrɔla la minnu b'a juguya, mais ale y'a ka daga bɔ a da la. A ko a ye n dɛmɛ ni n fili la, a ye n dɛmɛ ni n fili la, a ye n dɛmɛ ni n fili la. San 20 nin kɔ a bɛ k'o wele da, mɔgɔ ma kuma fɛ. Minnu y'u ni di Ala ma, u ni an'u ka nabolo fo ka taa sa, olu le tugulen b'a kɔ. Jamiyata Ansardine, an bɛ foli las'a ma. Ale de ye alimami 500 a faso kɔnɔ, alimami 500 k'u wele k'u ka na an ka jɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ. Kuranɛ bɛ se ka ta cogo min na, bawo a fɔra kuranɛ kɔnɔ ko diɲɛ jamana tɛ yen, maa si tɛ dugukolo sanfɛ n'i ma zuze ni kuranɛ ye k'i tɔgɔ ye ko kafiri. O bɛ kuranɛ kɔnɔ. Diinu indallahi el-islam, ko diinɛ mun bɛ Ala bolo o ye silamɛya ye. N'a y'i diya i b'a minɛ, n'a ka d'i ye i b'a to yen. Diyagoya tɛ. Wa hadaynahu najdayn. Ala ko ale ye siratigɛ 2 de da. Tilennenya sira ani filibanjiya sira, k'i k'i ɲɛna ta o 2 la. Ale de ye weleli da olu minnu k'u ye karamɔgɔw ye, u ka na ka kuranɛ ta an ka zuze ni kuranɛ ye. Silamɛ o silamɛ ko n'i ma zuze ni kuranɛ ye k'i tɔgɔ ye ko kafiri, ko Ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ, a y'o fɔ. Basi tɛ. O hukumu kɔnɔna la n y'a fɔ aw ye n ko ne ye Geribu ye, Mamadu Ɲasa tɔgɔ la ka bɔ Banikɔ. Ne ka video ni ani n ka nin kasɛti ni dɔw k'a ma ɲɛnafinibɔla, a titiri ye mun ye? I n'a fɔ n'i b'a ɲini ko ka kafiriya ban. Filimu nin titiri de y'o ye, kasɛti nin titiri de y'o ye, ka kafiriya ban. Minnu bɛna lamɛn ani minnu bɛna filɛ, n b'a ɲini aw fɛ n'aw ka jɛ, n b'a fɔ aw ye, n b'a ɲini aw fɛ n'aw ka hɔrɔnya ye a n'aw ka silamɛya a n'aw dalen don Ala min na. Ni n ye fɛn fɔ mun fɔcogo man ɲi, a y'a kɛ Ala kama, a ye n bɔ fili la. N bɛ to n ka serifukɛ fɔ, a y'o de fɔ, n fana b'o de fɔ. Ni n ye fɛn fɔ min fɔcogo man ɲi, a ye sira tilelen yira n na. N bɛ tila k'o sira tilelen kelen yira minnu t'a dɔ la ani minnu bɛ k'a ɲɛɲini. Ne yɛrɛ bɛ k'a ɲɛɲini. Maa si tɛ se k'a ɲɛ dɔn n'a ma ɲɛ f'i ye. Mun fɔra n ɲɛna, n bɛ k'o de fɔ. N ye mun mɛn aw karamɔgɔw yɛrɛ la, n bɛ k'o de fɔ. Aw ko Ala ye mun fɔ, a n'a ka kira ye mun fɔ. A hakili tora minnu na n'olu marara n kunkolo la, n bɛ ka olu de fɔ. Ni hakili ma to min na, n da tɛ se o ma. Maa kelen t'a bɛɛ dɔn. N b'a bɛɛ dɔn, n b'a bɛɛ fɔ, n b'a bɛɛ tiɲɛ. N'i ko i b'a bɛɛ dɔn, k'i b'a bɛɛ fɔ, i b'a bɛɛ tiɲɛ, maa kelen tɛ se k'a bɛɛ dɔn. Ne ko n ko ne ye Geribu ye, n b'a fɛ ka Ala ka diinɛ lase, n bɛ mun dɔn. Kalanbaga ye mɔgɔ 2 de ye, dɔnnibaga ye mɔgɔ 2 de ye. Mun sigila papiye kunna k'a kalan, ani mun fɔra i ye mun mɛn, mɔgɔ minnu y'a lamɛn n'a tora a hakili la, ani mun sigira papiye kunna k'a kalan, dɔnnibaga y'o maa 2 de ye. O ko maa 2 de bɛ yen, karamɔgɔ de y'o fɔ an ye k'o de kan ka lamɛn n'olu bɛ kuma. Ko maa mun yaalala, maa mun kalanna, Ala ye si di maa mun ma, ko n'olu bɛ kuma k'u bɛ lamɛn. A ma fɔ k'u ta bɛ kɛ dɛ, k'olu bɛ lamɛn. U ka kumaw la hikimaw b'a kɔnɔ, kuma minnu bɛ se ka tɔmɔ ka baara kɛ n'a ye, olu b'a kɔnɔ, mais a bɛɛ tɛ, olu b'a kɔnɔ. Ne ka bataki ani n ka lɛtiri, n ko n b'a lase bɛɛ lajɛlen ma. Ne b'a lase fɔlɔ, o ye karamɔgɔw de ye. N bɛ fɔlɔ olu de la. Karamɔgɔw, nin y'aw denkɛ kumakan ye, n b'a fɛ ka n ka kuma daminɛ. Kuma daminɛ ye mun ye? Aw de bila mɛn Ala place la diɲɛ kɔnɔ yan nɔ. Kira taalen kɔfɛ, karamɔgɔw de kan ka gulo kira nɔ na. Olu de bɛ kira taara ka minnu to yan nɔ, olu de b'o ta k'o fɔ mɔgɔw ye. A ye taa nin fɛ,
nin ye sira tilelen ye, a ye nin bila, nin ye sira jugu ye, o de b'i se tiɲɛni ma, nin de b'i se ɲani ma, a ye taa n'o ye. O hokumu kɔnɔna la an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi, silamɛya kɛra ɲugutɔ fɛn ye, a kɛra maloya fɛn ye, minnu b'a fɛ k'a ɲini k'a don, n'olu yɛrɛ ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ni Ala ka kan d'a ma n'u dusukun na, silamɛw ye ɲɛna tɛ silamɛya kanu don la, silamɛw ye ɲɛna n'u kɛcogo n'u jogo tɛ silamɛya kanu don la, silamɛw yɛrɛ y'u ka diinɛ feere ka tugu Sitana nɔfɛ. Ala ye mun daga, o ye mun ye? An bɛ sunkalo makɔnɔ de la, sunkalo natɔ don, kaloba 4 min Ala y'a ko fɔ, arajaba kalo, sunkalo makɔnɔ, sunkalo, selincini kalo, nin kalo 4 de la minnu tɛ silamɛya la olu de kan ka ɲɛbɔ silamɛw fɛ. Nin kalo 4 de la minnu ka limaniya fanga dɔgɔyalen don olu kan ka limaniya nin kalo 4 la. K'a da mun kan? Silamɛya nana de, an karamɔgɔw ye mun fɔ an ye, ko kira y'o fɔ, ko Ala y'o fɔ a ye, ko kira cira de, ko Ala ko a ma, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. A ko Muhammadu, ko ne m'e ci foyi kama danfɛn bɛɛ ka hinɛ, kafiri b'o la, silama b'o la, bagaw b'o la, jinɛw b'o la, ko danfɛn bɛɛ, hali mɛlɛkɛw bɛɛ b'a la, ko danfɛn bɛɛ ka hinɛ, ko Muhammadu cir'o kama. O fɔra anw ye, dɔw y'a minɛ olu dara la, dɔw banna la. Minnu dara la normalement ni o kuma nin ye tiɲɛ ye, olu man ka ɲɛbɔ diinɛ wɛrɛ si fɛ, olu man ka ɲɛbɔ maa wɛrɛ si fɛ dugukolo sanfɛ. Olu jogo n'u kɛcogo, o de kan k'a to minnu banna la olu ka nege u nɔfɛ. Aw de y'o fɔ an ye k'a cira danfɛnw ka hinɛ kama. Sunkalo de nana de jurumu yafa kalo don, bonya ɲini kalo don, dɔnni ɲini kalo don, jurumu yafa kalo don, lemɛnɛya kalo de don. O kɔnɔna la aw karamɔgɔw a y'a kɛ Ala yɛrɛ n'a ka kira kama dɛ. Aw yɛrɛ da ye mun fɔ anw kunfin ye, a y'a k'o yɛrɛ kama koyi. Hɔrɔnya min n'a y'o da, n'a y'o fɔ an ye, a y'a k'o kama, a yɛrɛ ka hɔrɔnya kama, a ye segin a kɔ. A ye sabali. Aw bɛ ka diinɛ feere. Ka diinɛ feere cogo di? Aw ko k'a ka kira cira de, ko an ka kira de cira ko hinɛ kama. Aw bɛ ka sunkalo kɛ mɔgɔ gosi kalo de ye. Arapɛriw b'a fɔ la, anw yɛrɛ minnu ye kunfinw, anw ɲɛma la, a b'o k'o de kɛ. E b'a fɔ mɔgɔw ye a ye ɲumanya kɛ. Karamɔgɔkɛ, e b'a fɔ ten ko a ye ɲumanya kɛ. E bi mɔgɔw nɛgɛ ka na de ko a ye ɲumanya kɛ. Ka tila ka na mɔgɔw nɛgɛ tuguni ko fɛn dɔ b'e bolo, ko ni sunkalo tɛ k'o tɛ sɔrɔ maa ye nin prix na. I bɛ prix dɔ fɔ ko ni sunkalo tɛ k'a tɛ sɔrɔ maa ye nin na. Ne m'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye, tiɲɛ don. I bɛ ka nɔgɔya k'u ye, mais o e ka kira tun b'o kɛ wa? N b'i ɲininka, est ce que e ka kira tun b'o kɛ wa? Dɔnni mun b'e bolo o tuma o tun t'e ka kira bolo wa? A tun b'i ka kira bolo. I bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin ye bi, se fɛn o fɛn b'i ye, dɔnni fɛn o fɛn b'i la, a bɛɛ minɛna ka bɔ an kuntigi de la, kisi ni nɛɛma b'a ye. Mais cogo di aw ko k'aw bɛ ka kira ladege, a ye tɔɔrɔ minnu kɛ, a ye ɲɛni minnu kɛ, aw ko k'a t'a fɛ k'o ka da o kan. Karamɔgɔ min n'a ye wajuli kɛ, nafigi minnu b'a ka jama na, kafiri minnu bɛ yen, olu mana kuma min f'e ma, e k'o ti ko e fari fɛ, k'e bɛ ka kira ladege, i ye nkalon tigɛ karamɔgɔkɛ, walahi i ye nkalon tigɛ. Ala kulo bɛ n kana. Ne y'o fɔ. Aw ma mun fɔ an ye n t'o fɔ fiyewu. Aw yɛrɛ da de y'o fɔ an ye. Ko maa ma i ko i bɛ kira ladege, kira a nɛnina, a fɔra a ma ko fatɔ don. Kira 313 cɛ kelen t'a la mun m'a faso bila tɔɔrɔ fɛ, ɲani fɛ, o maa tɛ yen, kelen. Kira 313